o de kan bɛ bi kunnafoni la siba bi ndɛnɛ ye dɔ farajɛ daminɛ wala do bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 utukalo bi o tile 17 in kɛmɛ 2026 sama farafinkalo bɛ n'o ye mawuludu kalo ye bi ale tile 4 ye san kalo 3 do yira san 1448 sadu dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ wulikɛjɔ kɛbɔ ka wulikɛjɔ fɛ dugu min n'a bɛ wele ko kese dugu k'u ka wulikɛjɔ kɛra sababu ye gwa kɛmɛ ni kɔ olu kɔni wulila ka bɔ dugu in kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Masina mara kɔnɔ na juma tɛmɛnen na kunnafoniw dira ka yira ka fɔ ko wulikɛjɔ kɛbaw k'u tonen bɛ bogo wɛrɛ kɛrɛfɛ ka taa se yɔrɔ dɔw ma o min kɛra kan ka lakanabagaw ka wulikɛjɔ barika bonyana ni ka se ka gosili ta ka ɲɛ suma juma do ni ka se k'u ka daga caman de ci kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dugu min n'a wele ko Kamale ale filɛ Seguba kɔfɛ Farakɔ mara kɔnɔ na o wulikɛjɔ kɛbaw k'u nana olu sɔrɔ cikɛ la u wajibi ko ka misiw bila olu fɛ waati dɔw bɛ ko misiw man k'o kɛ sɛri la o kɔni kɛra sababu ye k'u ni maa dɔw kɛra ɲɔgɔn na maa 2 kasarala nin na o dugulamaw fɛ o min kɛra k'u kɛra sababu ye ka bɛɛ gɛn ka bɔ dugu in kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ wulikɛjɔ kɛbagaw ka wulikɛjɔ fɛ n'o kɛra sababu ye ni ka Sɔlibugu ani Digishɔna k'olu wuli o sen fɛ Sɔlibugu dugutigi k'ale fa o min kɛra dugulama minnu bɛ y'a sɔrɔ olu bɔra olu fara ɲɔgɔn kan Digishɔnakaw ni Sɔlibugukaw u ka maa minnu bɛ Bamakɔ ani minnu wulila ka fara ɲɔgɔn kan kunun kɔni ka saraba bɔ ka ɲɛsin o ko ma danigɛlakaw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jɛkuluba min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ Asimi n'o ye jamanatigi yɛrɛ ye a ka baaraw n'a kuntilennaw olu ka baaraw bɛ cogo jumɛn olu bɔra ni ka se ka taa kunnafoni ko ministre fɛ yen ka t'u ka baara kɛtaw ni ka se ka t'olu jira kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni papa ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasɛbɛn ka denkɛ fabila kiwale ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ kese dugu a yira ka fɔ ko wulikɛjɔ kɛbagaw ka wulikɛjɔ tara ni ka ɲɛ solu ma 100 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka yɔrɔw bila o min kɛra olu taara wande o maa minnu bɛ n'a sɔrɔ olu bɔra kese dugu ni kɛnɛ wa bilama a bɛ cogo di u ka maire danga ye n'i y'a sɔrɔ Dawuda Kamati ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Dugu atakera juillet kalo tile 29 ani tile 30 tɛmɛ de caman bɔra kese dugu ka taga u minnu ka dɔw yɛrɛ nana ko commune na wa min ye commune dugu ye dɔw nana ko ye o ninnu ka laara la u taara village minnu na o dɔw bɛ so kɔrɔw kɔnɔ n'u bɛ o so ninnu dilan walasa u ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ani u ka lakana sɔrɔ ni san bɛ na ubiyɛn ni fiɲɛ jugu ninnu bɛ ci dɔw yɛrɛ bɛ école communautaire kɔnɔ ni san bɛ na ni fiɲɛ jugu bɛ ci u b'u ka minɛn bila yɔrɔ sɔrɔ ani u ka se ka don yɔrɔ sɔrɔ quoi ni jamakuru an ka mairie gafeba kɔnɔ kese dugu bɛ taa du 50 la o du 50 kɔnɔ a bɛ se ka taa gwa 145 la o gwa 145 o don ne yɛrɛ bɔra u taara dugu minnu na ka taa u lajɛ ka tila ka taa fo kese dugu o bɔra yɔrɔ min n taara sɔrɔ gwa 3 de bɛ yen gwa 145 la gwa 3 dɔrɔn de ma bɔ u nɔ na n'o ye dugutigi ani cɛkɔrɔba dɔw olu de bɛ yen ni mɔgɔ minnu dɛmɛ ka ni depuis fɛn kɛra an ye kunnafoni lase an ka développement social ma ko bi an ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ min bɔra dɛmɛbagaw fan fɛ sisan gɛlɛya minnu bɛ yen pour que u ka se ka lakana ani ni san bɛ na ani fiɲɛ jugu bɛ ci ani fɛn wɛrɛw la u bɛ so kɔrɔw de kɔnɔ o ye gɛlɛya dɔ ye a gɛlɛya filanan fana o ye baloko ye parce que ni mɔgɔ bɔra nɔ na ka ban baloko de bɛ gɛlɛya mɔgɔ ninnu u taara dugu minnu na u jatigi u b'olu de fɛ baloko de ka gɛlɛn kosɛbɛ yɔrɔ ni bɔra nɔ na fana i ni banajuguw tɛ kisi ɲɔgɔn ma o gɛlɛya caman de bɛ an ka min ka laɲini an bɛ welewele da kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ ani an ka dɛmɛbagaw halisa u ka mɔgɔ ninnu lajɛ n'u bɛ se ka fɛn min f'u ye surtout balo ta fan fɛ kɛnɛya ta fan fɛ ani u yɛrɛ ka lakanani ta fan fɛ ani ka laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw tigɛ walasa mɔgɔ ninnu bɛ se ka segin ka taa u ka yɔrɔ la cogo min na parce que n'i t'i ka yɔrɔ la i ka danbe caman bɛ tiɲɛ quoi n'u sera ka segin ka t'u ka yɔrɔ la ka t'u ka sɛnɛw kɛ k'u ka baara misɛnninw kɛ k'u ka bagan mara kɛ o de b'u arranger quoi mais tan cogoyara a ka gɛlɛn dɔɔnin. Ni tun ye Dawuda Kamati ni tun y'ale kan ye wangaw ka maire dangan san mara kɔnɔna na kese dugu ka bunu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u wulila olu nana wangaw fɛ o de weleli ma da kun an bɛ dugawu kɛ n don cogo la ka fisa tan bila cogo la gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ nana yarabi ala ka gɛlɛya in ni ka a falen nɔgɔya la n'an bɔra ye an bɛ taa Seguba kɔfɛ Farakɔ ale mara kɔnɔna na dugu min n'a wele ko fila sabanan ko dugu ka taa se Kamale ko wulikɛjɔ kɛbaw u bɛ yala ye ko ma ka don cogo min na kana maaw sɔrɔ cikɛ la ko maaw ka misiw fɔni ko o sababu kɛ ko misiw k'u mɛnna sɛri la misidaba la o min kɔni kɛra fila sabanan ta u ye misiw fɔni ka tila ka taa Kamale ko duba dɔ ko maaw bɛ cikɛ la ko f'olu ka misi bila o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama ye walajo kɛba n'u bɛ moto la u maa 2 bɔɲɔgɔn marifaw b'u bolo u kɔni nana dama k'u bɛ si ninnu ma u y'u kɛ ɲɔgɔn kan
marfatigi fly jikela no we marfatigi fly ne ko lu kasara unina kamino lu ko nin kera kaba ko dugu yere ko ma se ka here sur alabana fo dugu ko ni watina dugu ko ni minene mbu fe ya saka ni pratika di ama mi shera do mi na ka to dugu la bara in kera to ngale ba nyefo angalame wingara araba do ya fe abitli kan durubos nunu ku utara sama flala ku ka mshubla onolu masama zama yeni juera fani ka mshubla fala kan nongona mamanga kula ulu mshubla kana so unana kamale folola chigala ma fla de la yelu kasi nomo yemi no lo fe obe ka mshibla yin ulu ka mshubla ka tasu tara nomino fene lo labana sa madigela ro nen muche kusebe nunga chagenya ma mimbini do ku bo siri ku bitano ale dini keleni kenyonga mogono no duba badido kumbe duba furushia fanana odemsene to yerla uka ne dabaye kele fana ko gale bayere yin kele fa marfa mu chef la be bolo mene akira tumi kera fe demsanu ni marfa ta bla o tuga ne do o demsanu no ko nana su sirana mo to kamalen du ko na de batike robe do ru nana mo ko o do sisigu du ko na kata nya fasra suyi manunu goni nana ni mutu cha mampai ado fitirda kanu ko shuta kata nawe mo se dugumo dugu jele ko 10h wati sra sunana ko kera ro mo tara ne do demsanu ni marfa fli ro mena wi marfa ta yi minga kamalen du ko na teteme air flaka tara dugumo ko no gwana chama mbora le dama do ko ni kera no jarisi no mana moy alamene mobi ka sifia na shuma duguni mobi ka sifia na anyeru ko dugu danga ndawla mogo ko no do sangata dugu na kera mi o ya bani dugu era dono na sa foka shigi ali mogo meno do ko na fa bon kando chama labe ke ka se kata dugula dimashi 13h wati tara chu dugu era dika mi ngoni kera dugu mena yala mamuchi ma kile na kamale woni bella bo dugu kono ka fo dugu mo no mo bo ara fordo bina ko fe o luta ko ni ka muchi dugu do na endo me mutotigi mi wantara kamala kacha kusebe e pia be armene do fana duguma ko ni be ko ne bora ka dimashi la safa kana blad fa vlem be ka ma feni yore mena kamale ko ni tale do taji do fe tarane bakawni wishmombo ali musoka baramone pando ne matlam koni biye duku koni yada kulunti ka flungulunci ne tuye shira do kanyi ka bo seguba ko fe farako marakona na uliga do mi taraka nyasi amedugo ke basi lafia la ko sobatanga jamana kona na mburai karta de tikuda mene ka dabla te furundo bugu muga ko juma tebene na kuna fonu dira anga lakana ba makayira ka foko uliga do ke bawo ku kelembe ko unyada ku farale menyonga bogwere ko fe doni oni somana yoro che tindima dobe kwabe make menani bom o kuna funu diranga jamana lakana ba ma ku ye wuli ka joke o juma dongele ka se kata yiruka ku goshilu kirai bogwere krefe kata tugulungura yoro fe fu kata bla nyono ale mara yoro dowla wala do kiban ku daro chamamba de chira ni mi kera kona ni nyona utura ka ke ko ni kele bane yoro la yi matama ka diso yira masna mara kona na mi dozo la kado e bara en kere ke to mena ale ba mbulo ne ka ambal make ko juma do anga la kama wuli ka jamu ka wuli ka joke ra chodi abla tanga famo foko bargada anye kuna duma ka fo majugu nungu nana sigidala ka cha daga yoro korodo do be moblu bu moto chama bo bulu anye tibla fa mo makala ko no sigile do ka nga chipo juma du jira we barada ka kamani ala yuda na ma daw ka nga jamana ka ya damne bu ko fala ka gushi ka ta tungulungura ni gushi li ira blay makabu billafiya flafu billafiya tungulungura billafiya wela billafiya nayo billafiya nyugu billafiya tungulungura billafiya soro hali nyono ma la fiya soro ni gusili an woni nyembal diwni amma famo de wanti siram ni yen la harache an sigile do beka ni famo nu barabaga domna kan abo an fuku wala imando ni chesiri ambu ko be ambu ko shini ni mo nu o be sega on jatti kan man tesira uye ambe fuli la segi an nyukuna fuli dumodo dile de wula ku jo kana bara inge fo ru mo ko bala chugumina ambe ala fo ka barka da ola nene to sena fam to ta fo no na re kan do nyona bilu ni nyono kera da mai ba sura ru mi sega kono yoro mu nyanja mi tay moto kele ni moto flan moto duro taw nyina minu mais moto sera moto biu madama dozo fanga dogora ne ka foko dozo bi siro yo tisirande bi ga mo ke manani jede moto sera moto kema flan koma be ma fla o manchaki manania o bela mo be ga boyoro fe kana faruka mais nguna famo fe ro mo ya ko mo usigile do ga ngakuna fone kono o robbe we wuli ga jotta kana jan meta suma ka jinguka ni nyona ke ko da ro ka ngasigide na ya ami se so mena kura kura chige kunti ni mina to chige be bi ko mo ma ga chige bi o ro na ke lafiya o de jerisi ko mo yi to te dese
dɔw ta ye an se banna an b'a kɛ dɔw ta ye an ye maa min de kanu jamana juguya kama ye a bɛɛ b'a la donso yɛlɛmani kɛ ka jarisi ye o tɛ donso fɛ o tɛ faama fɛ bilen. dɔw b'a yira k'a fɔ ko donso ye marifa ta ko donsow ka kɔlɔlɔ sera olu ma hali ka tɛmɛ kungokɔnɔmɔgɔw kan e bɛ jaabi jumɛn don kumaw la. anw t'a dɔn k'a fɔ an ka sigida la ko donso dɔ ka jagoya daga sigira maa da la mais ni kulu bonyana fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ n'i y'u yɛrɛ ɲininka u b'a la tiɲɛ dɔn walajugu kɛbaa ninnu sɔmiyɛ ni tilema jaga donso kun jaga bɛ u kan o donso tɛ taa maamuso nɔfɛ ko tɛ n ka finiw ko donso tɛ taa masi muso bugɔ i ka so k'a ma burumusi biri donso m'a fɔ masi ma i ka nin furu in di siyɛn o walajugu kɛbaaw y'o bɛɛ de kɛ dugu ko ko donso ko k'an ka 40,000 sara an ka 50,000 sara n ko jarisi b'a fɔ ko miliyɔn de donso m'o fɔ maa ye o n'an bɛ taa an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ jarisi kɔni ala ko ma d'a yɛrɛ parce que ni jarisi ni ala fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛlɛ minnu y'i wele ko donso y'u ka mɔɔw minɛ a dugu dɔw ye miliyɔn 2 sara dɔw ye miliyɔn 3 sara jarisiw ye ni gɛlɛya y'u minɛ waati o waati u bɛna sɔmiya t'a la tilema t'a la ni gɛlɛya ye jarisiw minɛ u bɛna jaga bɔ n ko jarisiw kanubaw de don maa kanubaw ka fɛn t'i tɔɔrɔ koyi hali n'u b'u fa k'u ban u tɛ kuma o de ka d'u ye olu de y'u ka mɔgɔ ye fɛnɛ ni ba ni yɛrɛ la i bɛ ka maa wɛrɛ fɛ ye bɛnkan kɔrɔ de ye ko kɛ n ka jɔn ye i ka n balo fo ka taa se n ka saya ma jɔnya kɔ dogo kan de ye bɛnkan ye bamanandenw ka segin bamananya de ma u ka bɔ nin jɔnya in kɔnɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an ka sigida dilan dugu dɔw sera datugura o ne denmuso b'aw ka dugu la e denmuso b'aw ka dugu la ne ta tɛ taa ye e ta tɛ na yan n'an tora ten nɔ fɛn wɛrɛ kɔni tɛ fura aw ka dugu la bilen an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ni maliden bɛɛ ma jamana ala ka basi k'an ɲɛna ka mali faamaw fo ka wulikajɔba in na a ko nin diyara Masina mara bɛɛ ye. ni tun ye seereya dɔ kan ye ka bɔ Masina mara la donsolaka dɔ wulikajɔ min kɛra jumadon ko ne nin ɲɔgɔnnaw tora ka kɛ ko basigi minnu mago b'o la k'a bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔlɔsima bɔ kɔrɔ a bɔ tilebin se basara ala k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye an ka minisiri fila boɲɔngo olu taamana ni ka taa kulikɔrɔ dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ na wulikajɔ minnu bɛ jamanatigi fɛ a hakilila minnu sigi sen kan ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan o kɛra faraɲɔgɔn ye o sen fɛ bɔnni ni bagan mara minisiri Yuba Ba taama in sen fɛ ale kuma minnu fɔ an ka lamɛn. Général d'armée Assimi Goïta a ye campagne lancée juin kalo tile 9 2026 a wajibelen bɛ anw kan an ka wuli ka taga région na ka jateminɛw kɛ o baara o baara ka kɛ cogo min o de y'an na kun ye Kulikɔrɔ ani an tilala ka taa yɔrɔ dɔw la Sɛnɛ Sila ka bagan mara ani jɛgɛ mara ani sɛ mara ale bɛ Manabugu an taar'o lajɛ ka tila ka taa cabinet vétérinaire docteur Traoré k'o lojɛ o bɛ Kulikɔrɔ ani ka taga jɛgɛ mara yɔrɔ fana lojɛ mun bɛ dugu Tanabugu tɔgɔ la an taar'o fana lajɛ an ka kan ka cɛsiri fana baara minnu baara ka waleya gouvernement fɛ mun b'a to an ka baganw u ka se ka to an ka frontières la o ka se ka san sɔrɔ kosɛbɛ mun b'a fama ko stratégie nationale de stabilisation du bétail malien 2024-2033 o ye kelen ye filanan a yɛrɛ y'a dɔn an ye programme dɔ dilan programme mun b'a to jɛgɛ mara parce que bi na an bɛ jɛgɛ mara hukumu de kɔnɔna na jɛgɛ mɔ ni jɛgɛ mara an b'a fɛ ka u lataa ɲɛfɛ hali bi nin yɔrɔ in na n bɛ n tɔɲɔgɔn minisiri fo mun ɲɛsinnen bɛ BCA ni ɲɛtaa ma a ka projet mun u b'a fɔ ma projet restructuration des terres dégradées aw yɛrɛ y'a dɔn san 2024 u ye miliyari 7 labila an ye san 7 kɔnɔ an baara ka projet caman dilan Mali kɔnɔ Kulikɔrɔ y'a dɔ ye Kulikɔrɔ u baara ka géniteurs dilan an ni ale yɛrɛ taara o yɔrɔ la géniteurs mun bɛ se k'a to u ka waleya jamana bɛɛ kɔnɔ ninnu fɛnw u jateminɛnen don pour que dun ka fa ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. ni tun ye mɔni ni baganmara minisiri ye ka fara ɲɔgɔn minisiri la minnu taara kɛnɛ kan Yuba Ba ni tun y'ale kan ya fura cogo min na jamana ka ɲɛta n'o yakubaya ala k'o hakililaw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye kulu min n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko docteur Assimi Goïta Mali jamanatigi général d'armée Assimi Goïta hakilila minnu b'a la k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin k'o kɛ gafe ka se ka kɛ jɛkuluba ye k'a yɛrɛ ka fɔ Assimi yɛrɛ b'a fɛ baara minnu kɛ ka kundilenna fɛn minnu ye o jɛkulu olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kɛ u ni minisiri minnu ka baara ɲɛsɛbɛ kunnafoni ko ma u n'o ye ɲɔgɔn ye ka se ka gafe d'a ma Assimi yɛrɛ jaabi min kan ani hakilila ye mun ye u da sera o kɔrɔfɔw ma kɛnɛ kan a ko senfɛ min ye kulu in a kumatigi ye n'i y'a sɔrɔ ye Masumano ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. fo mɔgɔ dɔw de tun ka miiriya sɔrɔ Assimi ka hakilina fara ɲɔgɔn kan o cɛba n'o musobaw minnu bɛ jamana fɛ n'u bɛ jamanadenw fɛ n'u bɛ jamanadenw ka hɛrɛ fɛ olu de ko a sera an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin miiriya ni nin hakilina fila Assimi na an b'a dɔn malidenw ta don an t'a lajɛ k'o kɛ baara bolo ye o ka se ka kɛ jamana marabolo ye sini wa o de y'u jɛ k'u fara ɲɔgɔn kan u ye taama in kɛ u bɛ minisiriso dama dama bɛ yen u yɛrɛ y'a jate baara tɛ se ka kɛ minnu kɔ u bɛ ka sen bila olu kelen kelen de ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a jira sa ko an nana an sɛwara an fara parce que
ministre de la communication a n'a ka jama ye bonya min jirula a n'a ye ladilikan minnu kɛ k'an bilasira a ko bɛɛ bɔli kɛ o kama u y'a jira k'a fɔ kulu in datugulen tɛ o mago bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen na parce que jamana ye den fila de sɔrɔ den ɲuman ni den jugu nka o mago bɛ den ɲuman bɛɛ la bɛɛ kana fara o kan olu kɔni y'a ju tigɛ nka maliden bɛɛ jɛ don a bɛ ka kɛ maliden bɛɛ ye wa hakili b'a la ka baara in kɛ fo ka taa se san bahu caman de ma nka nafa min b'a la o de ye nin ye u ye ko ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a y'a jira baara in an ka baarasoba dɔw bɛ yen se bɛ k'o ma nka a bɛ taa kuncɛ fɔ jamanakuntigilaba ye ko in tigi ye ala yɛrɛ kun ye ko in bɛ ka k'ale de nka n'i y'a jateminɛ o bɛ ka k'ale nka o bɛ ka malidenw de ladiya parce que n'a ɲɛna bi mali de b'i ja n'a tiɲɛna mali de mago bɛ sa. ni tun ye maa sumano ni tun ale kan ye kuma tɛ dɔrɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na jamanatigi kuntilenna dɔɔni ka se ka wulikajɔw kɛ sango ɲɛta bɛ sabati n'o yakubaya ala ko a tila ni kolo yakubaya n'an bɔra ye projet min n'a wele ko projet PCRS ka fara maliden ko kan olu ka wulikajɔ jamana kɔnɔ na sango togodaw ka wulikajɔw ta n'i y'a sɔrɔ an ka region dɔw ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ni ka ɲɛ solu ma o projet in ka baara u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli k'a ko kun kan mais alu Ndiaye ale projet PCRS ye u ka wulikajɔ kun ye mais ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Banyagra ani Douanza région ninnu communauté ninnu minnu ye besoin layɛlɛ o communauté ninnu a bɛ segin u ma k'a f'u ye ko aw ka laɲiniw sabatira ni laɲini sabatira sisan aw yɛrɛ b'aw labɛn i n'a fɔ ka mɔgɔw ta minnu ye yenkaw yɛrɛ k'u ta minnu bɛ se ka baara kɛ donc n'olu ye a baara kɛ o ye kɔrɔ ka entreprise recruter k'u ta u bɛ sow jɔ minnu ye sow ye ni mun ye kɔlɔnko ye minnu ye kɔlɔnko ɲini ani minnu ye bagan marako ɲini a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u yɛrɛ de b'a tɔ bɛɛ kɛ. ni Tunyalu Ndiaye PCRS tɔgɔ la an b'a lɔn ka lajɛrɛ in kɛnɛ kan min kɛra ka projet maliden ko Amadu Traoré ale yɛrɛ y'o ɲɛma ale ye kuma min fɔ ko in sen fɛ an ka lamɛn. projet maliden ko projet 315 de don a bɛ a ta Kayi mara Tombouctou Tawdeni Nara ani Nioro de la u bɛ baara kɛ u bɛ tali kɛ jiko ta fanfɛla sɛnɛko kɛnɛya kuranko ani fɛn camanw kan min ye villageaw yɛrɛ ka laɲini ye. ni tun ye Amadu Traoré ni tun ale kan ye ko nin wulikajɔ in senfɛ projet in nɔfɛ ko 1,871,000 o de bɛna don nin ko in dafɛ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye ko waleɲuman dɔn min maliden dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ka baara yɛrɛ sanga ni waati bɛlen kɔ ko bɛɛ n'i ka mali jɔ cogo n'o ye fasojɔ cogo ye ale bɛ taama sen na jamana ni jamana kana mɔɔw waleɲuman dɔn a y'a kɛ ka ɲɛ sanga jamanatigi bɛ jamana kunna bi n'o ye Général Adama Assimi Goïta a y'a kɛ ka ɲɛ so ma AES ko daminɛnen ye a ye drapeau ta ka taama sen na ka na AES drapeau ka n'o di a ye taama kɛ ka na drapeau di Cheikh Ousmane Mamadu Haidara ma o kɔfɛ ni sen na ko a bɛ ka taama daminɛ tuguni a taara Konowari jamana kɔnɔ a bɛ taama na ka ban kabini kalo min n'an bɔra kɔnɔ n'o ye juillet kalo kabini o tile 15 a ye taama daminɛ Konowari jamana kɔnɔ na a b'a la ka na ni drapeau ye k'a bɛn'o di cɛba dɔ ma an ka jamana kɔnɔ na ka kɔn a seli ɲɛ maliden caman bɛ yen minnu b'a la ka nisɔndiyaw yira a ka nin sen na taama in na Konowari jamana kɔnɔ maa caman ye weleli kɛ ni ka ɲɛfɔli k'an ye an y'a yɛrɛ ɲini nin waati na an y'a sɔrɔ a yɛrɛ b'an bolo dɛ k'an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni jɛnɛ ka bɔ mini. ne tɔgɔ ye Adama Tereta ka bɔ Mali la n yɛrɛ ye Bugunika ye nin waati in na n bɛ Côte d'Ivoire Gunjali. Adama ye kunnafoni sɔrɔ ko Mali drapeau b'i bolo ka bɔ Konowari jamana kɔnɔ na ka tɔgɔma i sen na ka n'a di Mali kɔnɔ la cɛba dɔ ma a taama in a kun ye mun de ye. karamɔgɔ Ablaye taama min n y'a labɛn ka bɔ Côte d'Ivoire ni Mali drapeau ye drapeau bɛ n bolo n bɛna di Aruna Sangare de ma k'a ka dugawu kɛ an ka jamana ye bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na. Adama maliden ka ca mun na i ka sugandili bɛnna Aruna Sangare ma k'i bɛna drapeau di ale ma. Ablaye i ka nin kuma in diyara n ye maliyɛn ka ca ni Aruna de suganti Aruna ye mɔgɔ min a bɛ dɛsɛbagatɔw dɛmɛ taama in daminɛna juillet kalo tile 15 tɛmɛlen na ni Amsaru de jɛnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ka bɔ Abidjan nin waati in na n bɛ Gunjani laɲini ye min ka na drapeau di a ma Mawuludu la ka ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu lase an ka finitigilakaw ye ne ka taama in laɲini ye nin. caman bɛ nin taama ninnu kɛ u b'a kɛ fɛn ɲini kama e ta i ka fɛn dɔ de ɲini n'o ko b'i ye Aruna k'o k'i ye wa walima i ka taama in kun ye jumɛn ye. karamɔgɔ Ablaye i ka nin kuma in diyara n ye ne ka taama tɛ fɛn ɲini ko ye ne dɔnnen don ne bɛ taama sen na depuis 2022 fo sisan ne bɛ senna taama de kɛ maliyɛn den fɔlɔ min taamana sen na ka bɔ Mauritanie ka na drapeau du président de la République ma le général d'armée Assimi Goïta a
fɔlɔla ne de la ne ka taama komi mɔgɔ ma ɲi i yɛrɛ da ne ka taama n t'a kɛ fɛn ko kama ne ka taama bɛɛ ye maliko ye n t'a kɛ wari ko kama kabi ala ye da ni Haruna yɛrɛ an ɲɛma deli ka kɛ naani n y'a suganti ka d'a kan a bɛ ka ɲumanya min kɛ Mali kɔnɔ Haruna ye ɲumanya minnu kɛ Mali armée Mali suguba tun bɛ jeni Haruna Sangare a b'a ka dɛmɛ lase u ma handicapés a ye motow d'u ma muso cɛsabaatɔ minnu bɛ yen nɔ Haruna a ka dɛmɛ sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma Haruna ye mɔgɔ min kɛlen don ko a bolola nafolo labila maliyɛndenw ye ani Mali fantanw a ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye hali n'i y'a jateminɛ Général Sadio ka fatuli la a ye kuma min fɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ko olu bolola nafolo ani ni olu b'o o don sɔrɔsiw dɛmɛni na Haruna ye mɔgɔ min hinɛ b'a dusukun na ɲina ne y'a laɲini ka taama ni a ye donc kana Mali drapeau di a ma a bɛ ɲumanya wale min na k'a kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ n ka taama ye laɲini de ye tɛna se ka bɛn ni mawuludu ye mais ni ala ma baasi kɛ n bɛ don ka bɛn ni jawuli ye ni ala ma baasi i bɛ taama i sen de la ka na walima i bɛ mɔbiliw de ta ka na i ka nin kuma in diyara parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ nin ɲininkali kɛ ko an bɛ mɔbiliw ta mɔgɔw tɛ kelen ne ka taama mɔgɔw bɛ n dɔn sira kan ne yɛrɛ bɛ contrôle sɔrɔsiw yɛrɛ fɛ kosɛbɛ o dugu bɛ si yɔrɔ min fɛ i t'a sɔrɔ u bɛɛ b'a kalama faso dɔ la bɛɛ ni i jɔyɔrɔ de don min bɛ se ka min kɛ faso ye bɛɛ k'o kɛ ala fana ye ne ta de bɛn senna taama de ma hali AES ne ye AES taama kɛ ka bɔ Dakar ka na fɔ Mali la ka na drapeau di jamana ɲɛmɔgɔw ma ne ka taama fanba bɛɛ n b'a kɛ jamana sɔrɔsiw de ye ni Zeyinata n y'o kɛ Haruna ye Haruna bɛ baara min na Mali yɛrɛ kɔnɔ bi na fantanw ni dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw sɔrɔsi minnu sara kɛ daga la n'u musow bɛ Haruna ka dɛmɛ sera nin mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma se min kɔni bɛ ne o de ye nin ye k'an ŋaniya yira a la ka Mali drapeau di a ma ni tun ye Adama Tireta ni tun ale kan ye Maliden do kabini juillet kalo tile 15 a bɛ taama na ka bɔ Konowari jamana kɔnɔna ka na tɔni ka sɔrɔ a seli ma n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an bɛna ɲininkali k'a la taama in bɛ cogo min na ka se kɛnɛ kan nin ye fɛnba ye waleɲumandɔn de ye nin fɛn in kɔrɔba de b'a la ka sira taama kɛ jamana ni jamana ka na drapeau di Maliden kelen ma walima ɲɛma dɔ ko a y'a kɛ ka sagani kɛ waleya ye a bɛ tila k'a kɛ ka da kun minnu k'a da bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Haruna Sangare ala k'a ɲɔgɔnnaw caya nin baara min bɛ ka kɛ yarabi ala ka nin fana ladegeba caya a fɔra cogo min na fama dan ye de b'a la kan da ye a t'a yelen dɔw ma deli ka ɲɔgɔn ye a b'a ye de a ka baara minnu bɛ ka kɛ o de la a bɛ fɔ ko filɛba bɛ muso ɲuman na min na cɛ tɛ kelen a bɛ ka nin baara min kɛ a ko ale ka faso jɔli sababu dɔ de ye nin ye ale yɛrɛ fɛ se foyi t'ale ye n'a senna taama tɛ ka se ka nin kɛ kana drapeau de Haruna ma ni ala sɔnna ma ala k'a ɲuman se yan ko mawuludu denwni a kun b'a fɛ ka na mawuludu k'a tiɲɛna o tɛna se ka koro nka mawuludu denwni kɔni k'a bɛna o kunbɛn ni drapeau ye ala k'a di dɔw k'an ɲɛna n'an bɔra ye Sɔlebugu ale ni Ndigisɔnna ninnu ye dugu ye Badema dugu minnu don ne y'a sɔrɔ sigiɲɔgɔn dugu ye olu sigilen bɛ kabini lawale foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn ni kelenya tɛ waleyajuw kɛbaaw ye wulikajɔ de ta ka ɲɛsin nin dugu ninnu ma o kɛra sababu ye ne y'a sɔrɔ ne ka wulikajɔ ta fɔlɔ ka na Sɔlebugu hakili b'a la ka na olu ka dugu kɔnɔ ko fo ka dugutigi yɛrɛ ko fo ka bɛnkan ta ko k'a b'a ɲini u k'a fa ko ale b'o kɔrɔ dɔn k'a bɛ fara fɛn kan ka Mali in kɛlɛ k'o tɛ ka fiyɛ Sɔlebugukaw ma sɔn Ndigisɔnnakaw ma sɔn o de kɛra sababu ye o dugutigi yɛrɛ bɔnɛ nin na ka tila ka maa dɔw minɛ ka taa kɔfɛ k'olu bila ka fule n'olu nana k'u k'a fɔ Sɔlebugukaw ye k'u ka wuli ka taa Ndigisɔnna n'o kɛra n'an ma ɲɔgɔn faamuya a bɛ ɲugu ɲɔgɔn na nka nin dugu fila olu y'a yira k'a fɔ olu ka sigi ɲɔgɔn fɛ kabini lawale foyi tɛna olu bila ɲɔgɔn na Sɔlebugukaw wulila ka taa Ndigisɔnna u tila ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Ndigisɔnna kelen ma ɲɛ dugu ninnu wulila olu ka maa minnu wulila n'i y'a sɔrɔ dɔw bɛ Bamakɔ u farala ɲɔgɔn kan kununko kari danigilakaw fɛ yen ka taa sarakaba bɔ ye n'i sera kɛnɛ kan a b'a yira k'a fɔ ko faso kanu bɛ ninnu na k'o sababu kɛ dugu caman cira Mali kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ caman na i t'u ka maa caman ye ka nin ɲɔgɔn kɛ dɛ ninnu de wulila Ndigisɔnnakaw ni Sɔlebugukaw kununko ka nin sarakaba in bɔ a b'a yirila k'a fɔ tiɲɛna la ka u ka maa minnu bɛ n'u tɛ faso kɔnɔ na u bɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra danigila kaburu dɔ kɛrɛfɛ a kɛnɛ ka alimamiba fila ɲɛmaya tun b'olu bolo jama tun bɛ fan bɛɛ dɔ fɛ a kɛnɛ ka min ye alimamiso ye ale yɛrɛ min kun ye ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sori Ibrahim Sɔ ne ye Janjigila misiri 5nan alimami ye kaburu dɔ kɛrɛfɛ an bɛ ala ka lajarabi dɔ kɛnɛ kan Zumana Kulubali ala ka hinɛ na ale tun y'anw ka misiri dunke an n'a sigira ɲɔgɔn bɛɛ fo ka taa se a sa ma u nana kibaru fɔ an ɲɛna ko Sɔlebugu k'a wulila Sɔlebugu kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen fana k'o wulila ko dugutigi yɛrɛ k'u y'a fa Zumana Kulubali ala ka hinɛ na ale yɛrɛ tun ye dugutigi ye ale tɛ min kɛra ale nɔ na o de fara sisan u y'an wele k'a fɔ an ye kuma na u bɛna ka na saraka bɔ dugu in yɛrɛ cilen ka alimami faga o tile 40 de bi ye o kumana Sɔlebugu ka bɛɛ
bɛɛ lajɛlen ani degesɔnna u farala ɲɔgɔn kan an'u ka maakɔrɔbaw cɛ n'a muso bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɔ u bɛna saraka bɔ dugutigiya la parce que yan dugutigiw ka so ye o de y'an sekun ye yan ka na saraka bɔ u ye hakilila ɲuman sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na an balima caman ka dugu cira mɛ u ka ɲɔgɔn bɛn ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan an ka saraka bɔ an ka taabaw ye nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka ye a kɛnɛ kan ne bɛ ka émission bɛɛ lamɛn dugu fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana in kan ni e kɔni da sira ma ne b'a bɛɛ lamɛn a tɛ tɛmɛ ne kɛ nin kɛnɛ kan yan ka na dugawu kɛ parce que sama ka kɛlɛkɛnbamuru o de ye dugawu ye parce que ala ka ciba sɔrɔ salama ko dugawu ye mumini ka kɛlɛkɛnbamuru de ko dugawu ye alabato sɛmɛ de ala yɛrɛ ko lawla du'a'ukum ma ya'ba'u bikum rabbi ni aw ka dugawu ko tɛ ne daba ma mako foyi ti aw la o kuma na se wɛrɛ taa ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ wa jamana in an bɛ min bolo o de ye dugawu ye hali n'a y'a sɔrɔ dɔ bolo o ye yɛlɛko kuma de walahi an bɛ dugawu de bolo ka se ka sababu ɲumanw k'an ye ka se ka dɛmɛ ɲumanw sɔrɔ an na siga foyi t'a la an bɛ ka dugawu min kɛ o de y'a sababu ye sɔlibu ka ɲɔgɔn bɛ bi k'a fɔ bɛna kana saraka bɔ an ye ɲɔgɔn bɛn na o de y'an sekun ye Abdulayi Kulubali baara in ala ka n'i to a janfanw na ɲɛmaaw jamaw b'a aw senkɔrɔ ala k'a kisi u ma parce que kuma ka gɛlɛn n b'a ɲini ala fɛ kuma kara n'a nari ala k'a ni kisa ma ala k'a ka seba kama sɔli ala nabi yarabi ala ko dugaw minɛ ni tun ye sori Ibrahima Soni tuyale kan ye dandigila misiri duruna albami do a ko senfɛ an ɲininkali kɛ sɔlibu ka dɔw ni digisɔnna ka dɔw yɛrɛ la dugutigi ka conseil yɛrɛ n'ale min minɛna ni dugutigi fara ɲɛna n'ale minɛna ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka tila ka ci don ale da la kana k'a kana fɔ ko dugudenw ka dugu bila ale yɛrɛ b'a la an ɲininkali k'olu maa damadɔ la an k'u lamɛn. Solomani Fane ka bɔ Sɔlibugu an bɛ sarakati bɔ kɛnɛ ka bi sarakati bɔ in bɛ kun min ka bi an ka dugu wulila ka sababuya kɛ kungo kɔnɔmɔgɔw kɛ problème ye u ye ne ni n dunyankɛ dɔ yo anw ni dugutigi minɛ dugutigi ka so kɔnɔ ka bɔ n'a ye k'u bɛ taa n'a ye kungo fɛ dugutigi ko ale ti bɔ o ko n'an ma sɔn o b'a faa a ko a ye faa n denkɛ dugu janfa u y'a faa a kɛra n yɛrɛ ɲɛ na a ko a ta ka dugu janfa ko n'i ma sɔn an b'i faa a ko a ye faa n denkɛ dugu janfa n faso fɛ u y'a faa u taara n'aw ye kungo fɛ ka taa anw ɲininka ko an ka tiɲɛ fɔ ko donsow kɔnɔmaw yɔrɔ fɛ k'u bɛ faa n ko a ye faa n ti donso yɔrɔ dɔn ko n ka tiɲɛ fɔ drone yanga mangun na ko ale ɲɛna drone na wa n ko ɲɛ b'a la a ko an ka tiɲɛ fɔ n ko ti tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ ka fo n'a ko n ka nkalon tigɛ n tɛ donso yɔrɔ dɔn n t'u ta yɔrɔ dɔn jarisiw ne tɛna bɔ o kan kan ko kumana b'an labila an ka taa dugu kɔnɔ maa tɔ min bɛ dugu kɔnɔ an ka taa f'u ye an ka dugu bila ko wula fɛ 6 heures ko n'o ye maa maa sɔrɔ dugu la k'an m'o faa an ka t'o fɔ maa tɔ ɲɛ bɛɛ ka dugu bila o y'a sɔrɔ an bɛ midi waati la anw seginna o la ne ni dunyankɛ an taara ka taa dugutigi fɛ ka taa sɔrɔ su dalen don an y'a ta ka don sumana ne yɛrɛ de bɛ biri a da la ma ne ye maa tɔw ɲini dugu kɔnɔ o ko n'u nana maa min sɔrɔ b'i faa ko an ka taa an digi cɔrɔ wɛrɛ ko ten an taara yen an ye tile fila kɛ yen u y'a fɔli min kɛ ko ni 6 heures sera ka maa maa to yen k'u b'o fɔ o 6 heures sera yɔrɔ min na an sigi mɛn dugu cɔrɔ mɔtɛri kan biri ne bɛ ka an ka dugu ma taara an ka dugu da bɛ kari k'a minɛ bɛɛ bɔ ale ni yɔrɔ in na o b'a minɛ tɔgɔ k'a bɔ digi cɔrɔ na u labanna k'an gɛn yen an n'olu bɛɛ bɔra don kelen ka bɛɛ jɔ minɛ su yɛrɛ de ma nin kɛnɛ sigira cogo min na anw nanen an ye lajɛ kɛ an ka na saraka di bɔ an kɛ taabaw ye min bɔ faamaw ɲɛ u k'an dɛmɛ an bɛ faamaw kɔ an ko an t'u fɛ u y'a wuli ka da o de kama u k'an dɛmɛ an ka sɛgɛsɛgɛ ka taa sigiyɔrɔ la. ne tɔgɔ Tiɲɛ Tangara ka bɔ Ndigi Cɔnɔ jatigikɛla mɔɔ le y'an wuli ka se yan ko n ka bɛn ka taa n ko n kɔnti faso labila ne kɔsɔn ye gɛlɛya saw ne ma n'aw ma bɛn ka taa bɔ n bi san 2 bɔ an nɔfɛ an bɛ sɔn ɲinan kɔni ala y'o latigɛ u taara ni drone ye ka taa drone fili anw ka dugu la siɲɛ 7 a bɛ dugu jɛ ka taa ben siɲɛ 7 ka Sɔlibugu mɔgɔ fa ye o dugu jɛ ka tila ka segin ka na drone fili o dugu jɛ sécurité nana ka n'anw mɔ k'an ka bɔ fɔlɔ sani ka sécurité na olu y'anw mɔ ka se yan an bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi anw ni Sɔlibugu bɛɛ donna kelen bɔda kelen an bɛ min ɲini faamaw fɛ an bɛ se ka segin min kan ka taa sigi an sigiyɔrɔ la musokɔnɔmaw kɔ de olu ye gɛlɛya s'anw ma. Fatumata Jara Sɔlibugu a tɔɔrɔ kɔni y'an se yan bi jarisiw ka tɔɔrɔ k'an ka dugu wuli an bolola bakɔ an bolola suma an ka nafolo an ka fɛn bɛɛ ni i kurukutu tɛna taama hali dɔw n'u gari ma se yan an kɔni b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini faamaw fɛ k'an bila si la dɛmɛ an kɔni sera ka se k'an bila si la o ka d'an ye jamanatigi a ka don an ye k'a dɛmɛjira k'an ye an bɛ se ka segin cogo min na tɔɔrɔ tɛ fɛn min kɔnɔ saya o ye ala ta ye ni min bɔra a la maa se t'o la nka minnu kɔni bɛ diɲɛ na faamaw k'an nɛmɛ k'an bila si la o ka d'an ye. ni tun ye Sɔlibugukaw ni Ndigisɔnnaka dɔw kan ye a fɔra cogo min na filɛ dɛ ni faso kanu don ma da la k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ nin kan ka taa dugutigi nɔfɛ fo a ka so ni marifaw ye ko yalima i bɛ fara n kan a fɔ i da la an b'i to yen an tɛna s'i ka dugu ma ko komi saya kɔrɔ dɔ k'a fɔ n bɛ fara aw kan ka fɛn bɛɛ kɛ a ko ale tɛ fara foyi k'a ka faso in kɛlɛ nin ye fasoden ɲuman ye dɛ ka tila ka dugutigi kasara nin na a ma ɲɛ dugu ka tila o kɔfɛ k'a f'ulu bɛ taali de kɔrɔ dɔ ka fara ma ninnu kan ka yɔrɔ ɲini ka ninnu yɔrɔ dɔn ninnu kan ka dɛmɛ wa fɛɛrɛ bɛɛ kan ka kɛ ninnu ka se ka segin u ka yɔrɔw la o b'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka hakila min ɲini waledenw kɛba n'o k'a tɛ se ka sabati cogo si kelen na o hakilaw olu kan ka sigi sen kan walabɛnw bɛ sen na ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman segin u sigiyɔrɔ la kununko n'i ye ninnu lajɛ maa dɔw san 80 kɔ walahi cɛkɔrɔba dɔw ni musokɔrɔba dɔw maa
ma se k'i yɛrɛ minɛ ɲɛji la i bɛ kasi i se si t'a la ninnu maaw lajɛ nin dɔw bɛ mun ɲini bɛ ni kaburu tɛ nka u k'u ti foyi fɛ ko faso in ni faso in tɛ k'olu ti foyi fɛ Suwalibugu nege sɔnna k'aw fo ala ka ɲɔgɔn caya an ye nin fɔ kabini sangaja dɔw sigilen bɛ u ka kilimu jɔyɔrɔ walima dɔw sigilen bɛ daba u ka butigidaw la k'u b'a la ka sanga ni waati bɛɛ ko kunnafoni dɔw di ko k'a sɔrɔ ko sababa tɛ ko foyi tɛ yen kabini o waati fo ka n'a ka bɛn o caman bɛ ka tiɲɛ segin a ma nka bi an fana b'a f'u ye an y'a fɔ ka kɔrɔ an ka kumaw la an kun t'a fɛ ala ka ni tiɲɛ ka se ka yira ma caman nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ fo ma ɲɛ o dugu minnu n'a tun bɛ welewelemadaw kɛ k'u ka taa magɛn k'a sɔrɔ a ma se wulili ma o caman b'a wulila nka bi an bɛ tila ka foli segin bi ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana ma wulikajɔw bɛ sen na an dalen b'a la an bɛ k'a fɔ ten dɛ an tɛgɛ b'a kisɛ kan u ka wulikajɔ minnu bɛ sen na bi a wulikajɔw bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana in basigi o wulikajɔ kura minnu sabatilen bɛ bi anw ye kunnafoni caman sɔrɔ ko yɔrɔ dɔw la mototigi n'o ye walajuw kɛba ninnu b'a la ka yala duguw la k'a fɔ k'u bɛ ka yafa ɲini maa dɔw fɛ ko in tɔ man ca bilen walahi a kunnafoni caman b'a bolo dugu dɔw bɛ u taara dugu minnu na minnu ye kunnafoniw d'aw ma k'o sɔrɔ an ka lakanabagaw ka wulikajɔ min kɛlen bɛ ka s'u ma bi an y'a fɔ cogo min na anw tɛ foyi kɔ ni jamana in tɛ kabini kununko n'a ka kalan an b'o fɔ ka file fiyɛ o la n'a bɛ ka nɔgɔya fana an da bɛ se o nɔgɔyali ma k'o fɔ ka file fiyɛ o la an bɛ fɛn min nɔfɛ jamana in basigi don ala k'a basigi yaasa ka nin kunnafoni bɛɛ lajɛlen kun cɛ Alimami Tarawele ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ k'a yɛrɛ kuma min fɔ nin ko in sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Gawusu Tarawele ka bɔ Janigila misiri filanan o Alimami don an bɛ tasibila kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛnɛ kan maa ti nisɔndiya ni ko ye mɛ ko kɛko ɲuman adamaden bɛ nisɔndiya n'o ye an bɛ nisɔndiya ni nin baara ɲuman in kɛli ye dugudenw fɛ faso kanu o de ye libɛnniya ye faso densɛbɛ faso jigi bɛ densɛbɛ min kan an ni dugu wulila faso densɛbɛ ma wuli faso densɛbɛ maa kelen o de faso ye jama caman ko tɛ o jama fitinin n'o kɛra kisɛ ye mago b'o de la denkɛnin kan ka wolo i ka se ka nɔ dɔ de bila faso kɔnɔ hali n'a kɛra san 1000 a bɛ dugudenw kun na an bɛ segin taa ni dugu in na wa o bɛ segin fɛnɛ koyi wa fitinin bɛ ban parce que n'a fɔ foyi ma kɛ Mali kɔnɔ a bɛ lakale de ala ye latigɛ boli ko min bɛ sa a la o de bɛ sa nin ye ala ka latigɛw de min ye Mali sɔrɔ fo se ka nin wuli ka bɔ Mali kan bi ni dugu tɛ an bɛ Alahu Taala de deli ɲɛnamaya ye an ka da ɲɔgɔn na de ka sɔn ɲɔgɔn ye ka tugu ɲɔgɔn na Alahu Taala ye ɲɛmɔgɔ minnu d'an ma an ka daw la ka fara u kan bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ kɛ wariko tɛ o ala ye nɔgɔya kɛ Abdulaye Kulubali bi i kumakan a lamɛnnen don i yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka se ka kibaruyaw lase jamana kɔnɔ an ye dɛmɛ dɔ de ka ɲɛsin jamana fɛnɛ ma jamana kunnafoni di a ɲuman jamana dɛmɛli dɔ de don bɛɛ tɛ kɛ dɛmɛ ni marifa ye o dɔ duwawu ye dɔ ye nin hakilila ɲumanw ye ka duwawu kɛ jamana in yɛrɛ de ye dugu minnu wulila ala ka lasigi ko segin a dugu maa bɛɛ ka segin a sigiyɔrɔ la gɛlɛya bɛ dugu minnu kɔnɔ bi ala ka bɛɛ lajɛlen wuli ka b'u kan ala ka bɛɛ lafiya sigiyɔrɔ la yarabi minnu bɛ jadi ko in na ala ka hakili ɲuman don ka kana ka segin kɔ kana fara an kan mun yɛrɛ tɛ kana ko tɛna bɔ a la fiyewu ala ka doni daw kunna min ɲinɛ jamana in kɔ. ni tun ye Imam Gawusu Tarawele ni tun ye ka ɲɛ ka bɔ Janigila kuma tɛ dɔ dɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na dugawu nafa ye ani wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ kɔrɔ min b'a la da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Suwalibugu ni Digicɔna ka taa se dugu wulila yarabi la wulikajɔ minnu bɛ sen na ala k'a kɔfɔli aw bɛɛ sigili la sigiyɔrɔw la k'o sɔrɔ kɛ maa faso k'o bila walajuw kɛbaa dɔ ka wulikajɔ fɛ a ti bɛn ma ni ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ segin u faso la jamana in k'a basigi wulikajɔ minnu bɛ sen na ɲɛ bɛ min na ni ala sɔnna ma a baaraw bɛ sigi sen kan kununko maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'an yeli kɛra olu bolo kabako ye ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ dɔw ka fɔ la an ye ko kabini kuma jan an bɛ nin fɔ waati min na dɔw yɛrɛ k'u bɛ yafa ɲiniw kɛ mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko fɔlɔ olu tun b'a filɛ k'a bɛ taa nka bi o y'a sɔrɔ o tɛ an y'a fɔ cogo min na ni ka jamana kanu don mada ni jamana kanu b'u la ka tɛmɛ an kan ni jamana lafasa don anw de b'a ɲini sanga ni waati bɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ka ɲɛfɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔw kɛ cogo min na ni ka se ka walajuw kɛba ninnu kunbɛn an tun b'o baara de la wa o kelen de don ni wulikajɔw bɛ ka kɛ waatiw la ni gɛlɛya ma min sɔrɔ ni i ma magɛn i da bɛ s'a ma ni magɛnna fana i da bɛ s'a ma wa bi n'u hakilila ka kanu b'u la ka tɛmɛ an kan an b'u ni jamana in kanu cɛ wa bi o kelen don gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na bi n'an da sera ma ni dɔgɔya nana fana an b'o kɔrɔfɔ kelen de an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma bɔ kɔrɔ a bɔ kiliba sebatɔ ala kan ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra Digicɔna ni Suwalibugu an bɛ hali bi saraka bɔ sen fɛ an kanubaba dɔ arajo tɔgɔla yan n'o tun ye Lala Sise ne bɛ leka ma bala la ale fatulen ye o tile 40 o sarakabɔw bɔra ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena juma tɛmɛnen na a sen fɛ min y'a ka gwatikɛ yɛrɛ ye a ma kɛ nisɔndiya dogo a ko banni don nka ale wasara ni maaw ye muso in yɛrɛ baara minnu kan n'a bɛ jama fɔ a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. ne tɔgɔ ye Dawuda Kulubali ne ye dɔgɔtɔrɔ n bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔ Kulu la bɛɛ ko dɔgɔtɔrɔ Kulu an bɛ sarati bɔ
kanaga furumuso fatu lala sise me be ko ma balala ndeni lala jara an be dem sana ma lebi me e wala lisela ananga furin ka kwa abdoni bi kon che furumuso mami kundo mala drido matigala aka foi masema balala kunye mami alina kelela tabise kan inyongri ki deli karsa munde bela ya fama alna jolo ale be kala ni nyongri ka ya fanyi nefe o muso kundo ube ni enya kumno bora dugu kono ibi sedo aba karsa e ma fan sura bida e bi nya kumna ni ma fan sura mo tika fan sura dombe abi dusu salo kwa o muso kundo lala tale woni abla amin dane kanera de badon alni ngombe nyina chugo akriti songwa parce que mbado anyogon soro mandi parce que minya nere de bodo ay ngam golla dun chugo mnan balma sa be ne suma be ka shirabi minte nere debi bani wan kera kana se bima jama ma ko tika nere ga so o kon kera sababu yere ka dobo kuna sirila kwa ne be foli folo sigida la folo yan balma sira ka sia wa so sigida mo de akko beta charge la ka fara ya bla yere ka ne ala jo so mo bela jelenga parce que anu aw jera amma tika nyogona akko yere akumba aw yere bulu ne ba aw yere fola ko sebe aya ka ko de kwa ma ne wasa ne kon mi bela jelen fo mama se asiano ani mi se ma se asiano sigi nyogon fara balma sira ka bi bela jelen fo ka be wala mando ala ka yere nya kan ta dongono wati kuru amana ga chocho do bita ka do de to de ga wati fara abidiga na me na la min ke odedu ala ka daro suma ne kon mi ya fama jin Allah hara ne ya fara ma bela jelena yarabi ala la ko dugo mene ni tuye Dauda Kulubali be ko Dr Kulu ni tuye ale kanye lala furuke mi bunyama segi ke kanye sibela yelema ka kle ka fuli kere ka nya san deuma ni tara ni ndin konena aba yilla ka foko kalanyona aba yilla ka foko kelenya iba nege mine mi koroga denyo dogo ke denyo ni ulaje Dr Kulu fe eta dokumenta denye eto do wademsa nu yera ni onje eta do ku te fakele bakele ko soke uka lakan ka soke uka lamara sababu zanana dogonu ni sira ku laje ita do ka fo minte miye ambu foku wali mando alibe ko chesri serumu ya foto mina ko wa balala ni mauma jera dumbe lala kontaranga dumbe wa ulu be fana ambe femi fo ala ka barabara no lala e ayenyu maymunun ke kalale ni chesri ula wuli ga jawni beyon ni frustra tamawla ayeni fonfenge ka faso kalanyona ya rabbi ala ka ka aljina sarayayi nambura yi bi Moria ale kuma ka ca dɔw ko kalwa ko de dugo jabi kalwa yɛrɛ bɛ kɛ cogo di a ye ɲininkali kɛ a Sheikh Mama Kumu la kalwa yɛrɛ mun de do a Sheikh Mama Kumu Abulayi bɛɛ tɛ se ka kalwa baara kɛ de ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a kalwa don quoi n'a sera cɛw ka ɲɔgɔn kɔrɔbɔ o de kalwa bi don ni kalwa donna kabako b'a kɔnɔ koyi nafolo ko baara la ka nafolo karaba ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ n'a jigila tigɛlen don ka kalwa ka i ka nafolo d'a ma kalwa jɔda b'o la wa nafolo ko kalwa jɔda b'a la nafolo ko dɔrɔn tɛ ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn kalwa dɔrɔn ko gɛlɛn dɔ de bɛna kɛ awa kalwa min filɛ yen a ka jugu nafolo ko de ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye munna tiɲɛ don i bɛna ala de wele ala de ye nafolo da mun kama o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye fɔ n'i t'a dɔn n'i y'a dɔn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ bɛ miliyaritigiw la o i m'a ye bɛɛ ma kɛ miliyartigi ye ala ye minnu ka duwawu jaabi ala wele kɔnɔ hali sini maa dɔ bɛ wili a bɛ fadenw da duwawu de jaabira ni duwawu jaabira i bolo nafolo ye ala fitinin o e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ maa caman ka fɔla fana ko kalwa don wari yɛrɛ ka ca kosɛbɛ k'o de kama fantan tɛ se ka nafoloko baara kɛ ni baara sera kalwa ma ala ka isa musaka kɔrɔ ne yɛrɛ fɛ yan fɛnw sarakati ne b'a fɔ maa ye ne tɛ sara fɔ maa ye a di yan mɛ ni baara sera kalwa ma musaka gɛlɛnba don sarakaw de bɛ bɔ a la ne kɔni sera a kɔrɔ ne b'i dɛmɛ n'i y'a ye ko mama kumu a ɲɛna minnu bolo an b'u ka nɛɛma de la koyi ni ko nana ma o b'an dɛmɛ o la ne bɛ baara gɛlɛn minnu kɛ maaw ye k'u mago ɲa n t'an t'a kɛ o tigiw ye ko n b'a kɛ n yɛrɛ de ye n'a ɲɛna ne de tɔgɔ bɛ ɲa o de kama ne ta ni maa caman ta tɛ kelen ye n'a sera kalwa ma saraka minnu b'a la n'i y'o sɔrɔ ne kɔni b'a don i ye n b'a f'i ye fana n'i b'a dɔn a se t'i ye ne t'i nɛgɛ a to yen mɛ n'i ko f'a ka kɛ n fana b'a yira la ala de ye kunu faya kunu masa ye min ye arajo jɛ na Mama Kumu ye nin de don ne tɛ se ka tunu Mali kɔnɔ ne tɛ se ka dogo maa min dan b'a yɛrɛ la i jɛlen don e de bɛ taa arajo la e de b'a fɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la arajo b'i dɛmɛ de n'i y'a kɛ k'a juguya arajo b'i coron de anw bolo jɛlenya ye arajo baara de ye quoi i m'a ye ne fana tɛ kuma bɛɛ ka mikoro la n y'a dɔn i ye tiɲɛtigi ye n y'a dɔn i bɛ faso fɛ o kama i na o na n ka dayɛlɛlen don n'i ye i bɛ tiɲɛ min kɔ ne fana bɛ o tiɲɛ de kɔ n'an bɛ tiɲɛ kɔ a bɛ ɲa ala k'o siga foyi t'a la ni maa min mago bɛ ne Mama Kumu la 73 22 22 0D 77 22 02 n'i ma n sɔrɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ci la i bɛ tila ka n sɔrɔ an tugura maabɔw kɔ an ye maabɔw ladege ala y'a ɲɛ an bolo yarabi ala k'a ɲɛ maliyɛnden bɛɛ bolo ni tun y'a Sheikh Mama Kumu ni tun ale kan ye fɛn min moriya bi a kuma ka ca
a mago dila o dɔgɔyara kosɛbɛ. Ala ka n'a mago ɲɛbaw, Ala ka n'olu kanbɛn. N'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkanna na Umu Danbele mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn min y'an ka jamana kɔ kunnafoli ye an b'a daminɛ ni Gabon ale jamana ye. Gabon kunnafoli disow ka lakɔlɔsilikɛla cakɛda n'o bɛ wele ko AHI o bɔra ka waleya dɔw kɔni boloda dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la min kɔni bɛna dan sigi kunnafoli diso min kɔni bɛ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ n'o bɛ wele ko 241 ka olu ka baaraw kɔni sonsori fɔlɔ ka sababuya kɛ kunnafoliya dɔw kɔni bɔlen Gabon jamana kɔni kun kan minnu kɔni tɛ sababa kɔni na fɛn min ye Gabon kunnafoli diso ka lakɔlɔsilikɛla cakɛda kɔni ye n'o ye AHI ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ka yamaruya sɛbɛn kɔni bila kɔni ko fɛn min ye 241 o ka baaraw kɔni ka jɔ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ an bɛ don min na iko bi. O kɔfɛ Chadi jamanakuntigi Mahamani Idrisi Debi ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ko yafa ka kɛ fanga sina belebele dɔ ma n'o ye sikisɛ masaran kɔni ye ale min ye san 1 ni kɔ kɛ kaso kɔni na a jirala k'a fɔ ko cɛ kofɔlen kɔni n'o ye fanga sina kɔni ye ko a ɲanginen kun don ni san 20 kaso kɔni ye nka an bɛ don min na iko bi dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ yafa kɔni kɛra ni cɛ kofɔlen kɔni ma ka sababuya kɔni kɛ jamana taabolo kɔni ye a jirala k'a fɔ ko sikisɛ masaran kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a jɔyɔrɔba kɔni ka bon Chadi jamana ale kɔni kɔnɔna la kosɛbɛ nka an bɛ don min na ko bi a kɔni b'a kɔni caman kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya kɔni jira fɛn min ye jamana ɲɛmaa kuntigi n'o ye Mahamani Idrisi Debi kɔni ye a bɔra ka waleya min kɔni kɛ ni yafa kɔni kɛra u ka fanga sina belebele kɔni ma ni san 20 kaso ɲangani kun dara a kan. O kɔfɛ an bɛ taa Mauritanie jamana ka fɛn min ye kurantigɛ ko gɛlɛya kɔni k'o cayalen bɛ kosɛbɛ Mauritanie jamana kɔni kɔnɔna la o kɛra sababuya kɔni ye ka denku kɔni lase Mauritanie jamanaden caman kɔni ma minnu b'u ka nisɔngoya kɔni jira jamana marabagaw kɔni na fɛn min ye jagokɛlaw ye ale ni kɔni ka fara maaba caman kɔni kan olu y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ joona joona kurantigɛ in kɔni na barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko maaw mago ɲafɛn caman kɔni ko o kɔni bɛ kuran kɔni ka bolo kan ko ni kuran tɛ ka sɔrɔ jamana kɔni kɔnɔ k'a bɛna ni gɛlɛya caman kɔni ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma Mauritanie jamana ale kɔni kan. O kɔfɛ Senegali jamana kan fɛn min ye tajiko gɛlɛya kɔni ye ko bɛ ka don Senegali jamana kɔni kɔnɔ ka sanga ni taji sɔngɔ kɔni ale kɔni yɛlɛli ye kosɛbɛ Senegali jamana kan o kɛra sababuya kɔni ye fɛn min ye mobili bolilaw ye ka fara mototigiw kɔni kan maa caman kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni jira jamana ɲɛmaa kɔni na ko fɛn min ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔgɔ se ka bɔ taji kɔni ale kɔni sɔngɔ la Senegali jamana kɔni kɔnɔna la barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman kɔni ka baara kɔni bɛ ɲɛsin taji kɔni ma barisa ko n'a t'i ka bolimafɛn kɔni kɔnɔ k'e tɛ se ka yɔrɔ jan kɔni boli o kɛra sababuya kɔni ye maaw y'u ka nisɔngoya kɔni jira Senegali marabaaw kɔni na ko fɛɛrɛ ka kɛ joona dɔ ka se ka bɔ taji kɔni sɔngɔ la Senegali jamana ale kɔnɔna la cogo min na an bɛ dugawu don kɛ bɛn ni basigi Ala ka nati an ka jamana ka farajɛ jamana wɛrɛw kan an karamɔgɔ kun ye min sɔrɔ nin kun ye olu dɔ ye. An tɛ Umu Danbele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamanaw la Ala ka basi barabara ni k'o sabati.